an kumana an ko ka kuma famo ka mimbaru ni deresula o tebbe o yekka warju tasira bo ko ni munun be jamana kono fana o me fama bonda wala ko ni mugo munun kumana oka ko nu yumina o fana la ko wala ko ni umben nan kariya cogodi ibnu bazi ibnu usaymin ni ko ni munun be jamana yin kono umben nan kariya cogomi wiyo fo uko ibe ko ne nan kariya ni gorobali be usaymin ko misalila akonni iri babbanku be jamana kono akonni ebe ko ne nan kariya ni etara famau de jalagi kata o da famau de fo ka famau jalagi kunani akote bew o yaka warja barade ebe min fodro iriba haramu yani min na sariya gorbali de bode fo population ma ya yire kolosi riba ma ala ya riba haram tire nya riba haram ibe riba hadisa fo bo akoni kuma taka kuma gorbali fo ka kuma nankari kan nankari ya gorbali nankari ya rila ini jombe nyogon ema fa makrekere ka ema fo fa mude noye ni ema fo fa mude nanani ni emo fo e ko riba ya haramude population jama hada madoya yire korosi riba ma riba ya haramu ini jombe nyoko ko ne umbe nakari ni chokodela ube donkili munumbe jamana kono jamana de population aya yire korosi donkili lamema donkili kasetuma haramu de ye donkili kolo munun nana ire wa donkili lameli la hadisaw ne ayaw la ibo ulufo e mata dilo fa mala ine jombe nyoko akwa ben nankare ni chokodela ko munun be hari fama bonda la sure fe ko munun be e kana fama bonda kere sure fe ciden ko lana rasulullah sallallahu alaihi rashi wal mutarasi ciden ye sure fe mina baga danga sure fe di baga ciden ya danga ayi ka kutubo ken ninka ka hada madon bali sure fe na ini jombe nyogon donc ko ne ben nankara ni gorobali de mais ita ta kanyesi fama de ma ikana ta kanyesi fama bonda doma ebe kokone nankari ya gorobali la u kokone munu be jamana kono ulu ma kokone ka sabati jamana kono ten nankari ya de ube gorobali nankari ya de ite yoro de krekere ka sembu mo ite fama de krekere ka semba ma ebe gorobali nankari ya jombi bali ola kokone ube nankari ya ni jogode la jamana kono moti mina fa ni yayi mo yumina iya nyeshi yoro do de mo men ni e agrobali e wa e agrobali nankariya min baruni fen ka hadisa ube fo qur'an aya ube fo jombi mi o yire kadi fama yire do yire o kadi yire mugo min ka kuma be qur'an ni sunna de ka durni bila adilla fama ube e ka kasitunu ka wojo yire bubulo bulla min ko selama de wo fana ado yere be e wa sunna fe be sunna sabatili fe kateme mo chama ka bi dambe kata sunna ma famo yere do be sunna sabatili fe kateme mo chama yere ka me fo chogo de be fembe donc ko ne gorobari nankariya iriba munun be jamana kuna yu gorobari nankariya donc li munun be jamana kuna yu gorobari nankariya suru fe munun be jamana kuna yu gorobari nankariya kana sembe fama ma uben nankariya ni chogo de la shogu bumbaje ya fo ni chogo de ibnu usminu ya fo ni chogo la ko ne gorobali ube gorobali nankariya de ulu ma fo mo ko ne sabati hari nanye e wonya marli balike sambe mina galo mo jamante jamana kono nube al amru bil ma'ruf wa nahy munkar yumina an kan dade de sawa ni ye fendo ni fo doro beti mina ni ay ma ka kuma chogo de do awde te kadiri kono fo aka ke kadiri de kono fawde kake alquran wa sunna la famu salafu salih aye kode kono awde to kono awde chaman boraw kono mena ko kam mun bar ko kana tunkera politique fo yorode qur'an te fo hadisa te fo ube taj ewa journali de sa doro ko laje ube journali wala me doro ko min be jamana kono doro ko min be fama ka doro ube ta ewa juma min bari be yeleni wote fo adon population do jamane musiru do la wakati do temena jamane ko mankande be musirila mo do sigla ba ko he karsante politique ko la sa yante politique fo yoro e o ma ke musiru ko jamana ko parce que member ko ko na tun kera politique fo yoro de qur'ana te fo hadisa te fo so salu fawjani yode fo ko kutuba kala naw aye qur'ana ni sunna de fo ka kutuba ko no ka tawhidi fo mo ya ka aqida fo mo ye
aka alaka kanu do jama dusukun kono akode kutubaw kala ni mogow be bo misiri ko ni ala kanu ka bo misiri kono ni ala nyesiranya ka bo misiri kono ni ala ko ka bo misiri kono mais an ka mun baru tun kera comme baro yoro ni politique fo yoro de ani danga yoro ala kan kisala kan tanga amma fe ko ne ka sabati jamana kono de mais aye ko ne gorobali nan kariya ni qur'an ayaw ni hadisaw ni salafu ka kumay ha